ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la namara si kolonba o tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wele la saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wele la. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبي شرفلا لجبا وامي أوفو كولي يمان دون كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا ناكا كشنا كبركة الله كو جيدي كو تشايا أنكلنجلنا بلا جلنكا anga biwajulu kene kono ambe Mali Bamako commune kati kono kerengereniala Lafiabugu balaka uka dembaya dala alama hinena Elhaji Musa Bakar Bala aleminga soma yelemalu bela jelenkera ka be samba flani tan kononto November kalo tleta ani woroma atle wolonvla do jamiyatu ansardin tonde munumbe Lafiabugu commune kati kono fogata se bala dembayama ujera ka faranyon ka duwa don kene sigi ka wajulu ke ka blasrali ke ningo ke tashiblaye kata Elhaji Musa Bakar Bama sigida temenewna bismillah likamunu la sera nyama ya sofe fokana se anga wajulu ke la kumfoloma Elhaji Adam Sanwanye o yirawla nin sigidaina an karamogo Elhaji Isa Maman Sherifu Haidara kata se an karamogo ma Sherif Badara Ali Usman Haidara ulu ye folikamunu la se ani sheria kumaw folikamunu la sera ulu fe ani sheria kumaw ange jeko baraw laje mi tanganyina ala fe ka bossa ne toroma kan sinsin ala togo barka mai sigatola ka kisi ni nema nyini ala fe nam ako ke Muhammadul Mustafa ka na somo sanman bela jele na ka sahaba nyman be Allahu akbar ana no fe tuguba bela jele nyman kodo ala kan yera olu fana chela ami ami befo yo foli bine ka bedo kira mantola ka fo ni islamia ka foli tiens amanogo manogo nga kuma dona ko te kuma tigale no mogo sabala wala mogo fla mogo min kuma na kula yi kuma ko te ima kuma nyini kuma yere ma dima sige ko kuma ka di walma ka no ma ka kuma ko dola kuma tigale no tigila Allahu akbar ani mogo kuma ko yere ni kuma diri ma ni ko fenti fe kuma tigale no fanana sige antu nana shuna kana senjoya ka farambade munka ambade nke ga kola no ye Musa Bay Allahu akbar o ga ke an yɛrɛ bolo dalue an bɛ se ka min lakale Allahu akbar forow bɛ yen nɔ ni jɔra kunna o ye yɛrɛ bolo dalu de o ye e bolo bɔda de lahara don Allahu akbar ani n'a fɔ foro dɔw fana bɛ se ka aljinɛ sɔrɔ ni a janajakɛlaw fana ye sige hakila an karamɔgɔw yo o misaliyaw fɔ la an kɔni bɛ n'an jurumunw bɛ a jigiya ka ye Musa Baka ko la mun kosɔn ala bɛ se k'an filɛ cogo min na ni hinɛ filɛ n'a ye Allahu akbar k'an karamɔgɔ Adamu fo nam nana ale sɔrɔ kuma la o kumalaw caman tɛmɛna sigatala kuma kun ka kan ni an ka président de Elhaji Alpha Diallo olu de ye a fɔ ne ka dɔ fɔ Allahu akbar yani an karamɔgɔw bɛ se kɛnɛ kɔnɔna na Allahu akbar ne bɛ seereyaw de kɛ nin kɛnɛ kɔnɔna na seereya damadɔ ni Musa Baka wala nuzaki ala Allahi ahadan Allahu akbar an ti mɔgɔ seereya ka mɔgɔ jɛya ala ɲɛkɔrɔ jɔn tɛ se k'o kɛ ayi i bɛ se k'i ta de fɔ wala mais jɔn ti jɔn ni ala cɛla dɔn Allahu akbar o la i tɛ se ka mɔgɔ jɛya ka garanti ala ɲɛkɔrɔ jɔn tɛ se k'o kɛ sige nga wa ma shahidna illa bima alimna an ye min dɔn n'an y'o seereya an kan ka o fɔ sigatola a ka kɛtaw la a n'a ka dɔntaw la Allahu akbar bangutu ɲumanw
an karamɔgɔ Adamu bɛ ka fɔ cogo min na o camanba de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Musa la minnu kelen dɔrɔn ɲininen don siga ni kuma dɔnnaw b'a fɔ ma ko al-sifatu al-mahmuda aw al-hamida Allahu akbar mankutu minnu ni u tanunen don n'u ɲininen don kelen dɔrɔn nka o caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Musa la Allahu akbar siga tala ko bɛɛ la belebeleba ni bolominɛ yɔrɔ anw kɔni bolo lahara don o de ye mɔgɔ min nan'i jɔ siga Ala kira la ni kira somɔgɔw kanu ye n b'o fɔ ne bɛ a garanti ma sime Allahu akbar sirifiya ye koba ye o ye Ala ka kɛlen siga to la o ye danbe sira ye e yɛrɛ t'o kɛ o t'i ka kɛta ye ayi nka fɛn min ka bon sirifiya ye o ye sirifi kanu de ye Allahu akbar Ala ma sirifi si garanti ni alijinɛ ye ayi n'i ka kɛta tɛ Allahu akbar a fɔlɔ Ala kira de ko ten sallallahu alaihi wa sallam a tigi y'a fɔ a ko aljannatu liman ata Allah walau kana abdan habashiyan siga wannaru liman asahu walau kana hashimiyan kureshiyan siga Allahu akbar a ko Ala ka aljinɛ ye jɔn ta ye mɔgɔ min ye Ala labato ata Allah aljinɛ man jɔn bɛ don a kɔnɔ mɔgɔ min sɔnna ka tugu Ala kɔ Allahu akbar siga to la Ala kɛra y'a fɔ ka da ka aljinɛ tigi a kile tigi a ko walau kana abdan habashiyan siga ko hali n'o y'a sɔrɔ la Éthiopie jɔn de don Hijaz arabuw bolo jɔnw ka ca jɔn bɔyɔrɔ ka ca mais jɔn bɛɛ la jasilen de Éthiopie jɔn ye Allahu akbar a ko o min sɔnna ka tugu Ala kɔ k'o de bɛ don aljinɛ kɔnɔ hali ni Éthiopie jɔn don Allahu akbar siga tala ko wannaru liman asahu nka janmɛ jɔn bɛ don o kɔnɔ liman asahu mɔgɔ min ye Ala sɔsɔ Allahu akbar Ala kɛra y'a da kan ko walau kana hashimiyan kureshiyan siga hali n'a kɛra kureshi hashimilaka ye kureshi ye kira kabila ye nka faso ye hashimilaka ye o fana bɛ kureshiw bɛɛ ɲɛ ko hali n'a kɛra o tigi de siga Allahu akbar sirifu mɔkɛ filanan Imam Ali ale y'a fɔ a denw ye Hasan Hussein a ko mal mar'u illa bi dinihi a ko mɔgɔ tɛ foyi n'a ka diinɛ tɛ siga tala lakad rafa al-islamu Salman Farisin a ko Hasan Hussein ma ko la tatrukil fadla itikalan ala nasabi lakad rafa al-islamu Salman Farisin wa wada ashirku sharifa Aba Lahabin Ali ko aka kasida dɔ la ko mɔgɔ tɛ foyi n'a ka diinɛ tɛ siga tala a ko denw ma a kana ɲumankɛ dabila k'aw jigi da aw danbe kan ko aw bɔra nin na siga a k'a dɔn k'a fɔ silamɛya kɛra sababu ye ka Salman Farisi kɔrɔta ka sɔrɔ la arabu yɛrɛ tɛ Persi de don min wolola tasuma bato la a fa n'a ba y'o kɛ a yɛrɛ lamɔna o du de kɔnɔ ka yahudiya kɛ ka kerecɛnya kɛ ka na don silamɛya la Ala kira y'a qualifié k'a ka somɔgɔya statut d'a ma ko Salman minna ahlal bayt siga Allahu akbar ko silamɛya de y'o valoriser Salman Farisi ma ka siya wɛrɛ kɛ kira ka duden ye wa wada ashirku sharifa Aba Lahabin ko nka ko kafira kɛra sababu ye min ye kira yɛrɛ joli ye ni o de joli bɛ kira yɛrɛ la Abu Lahabi kɔni Abu Lahabi ni Abdullahi ye fa kelen u ti ba de la a ko nka ko kafira kɛra sababu ye k'a bin a tɔgɔma tɛ silamɛ si ka du kɔnɔ k'a sɔrɔ ani minnu ye fa kelenw ye Abbas tɔgɔmaw bɛ an bolo Hamza tɔgɔmaw b'an bolo kira yɛrɛ fa Abdullahi min ni kira ma ɲɔgɔn ye o tɔgɔma b'an bolo mais Abu Lahabi tɔgɔma tɛ mɔgɔ si bolo nka kira fa de don dɛ a banna ka sira t'a binna o kɔrɔ ka tugu kira kɔ ka kɛ a fɛ o de ye dalilu ye sirifiya ye danbe ye n'i y'a sira ta i danbe confirmé nka aljinɛ sɔrɔli garanti tɛ nka ka kɛ sirifiw fɛ o de ye aljinɛ garanti ye bari mɔgɔ kɛr'u fɛ u b'u ladege ka tugu kɔ Musa ye o jɔyɔrɔ sɔrɔ jɔyɔrɔ min y'a yɛrɛ ka ɲininen sɔrɔlen ye n'a bɛ se k'i fɔ ni o ye n'a bɛ se ka majamu ni o ye ne ye Musa dɔn 2005 ne nana
Lafiyabugu wajili dɔ de la Musa Ba ni Hadi de taara ne nɔfɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ Fajigila 30 mètres yɔrɔ la Allahu akbar. ne k'a ye k'a dɔn a fɔlɔ kɛra o ye a taara ne nɔfɛ wajili o y'a sɔrɔ mobili min b'a bolo de portière de b'a bolo u b'a fɔ min ma ko sɛfani Allahu akbar. a taara ne ta a nana wajulu kɛ wajulu banna a bɛ ka segin ka taa ne bila Alpha ka yɔrɔ la gitɔrɔn min bɛ fara droite fɛ Fajigila ka taa Fajigila sugu la pharmacie min bɛ yen ne tun b'o yɔrɔ kɛrɛfɛ Siga t'o la. u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Jaabi ka siman feere yɔrɔ carré Musa Ba tɛmɛna o la dɔrɔn mobili crevera ani ale ni ne ni Hadi an saba de tun bɛ mobili kɔnɔ Allahu akbar. u jiginna u bɛna pinɛ falen Allahu akbar. o ni ne ka yɔrɔ tun ye 350 mètres de ye Siga t'a la. an kun sera ka ban Siga. ne ko m'u kɔnɔ a ma sɔn Allahu akbar. o su kora ne ko n'o don n ko yɔrɔ yɛrɛ filɛ ne kɛrɛfɛ n ko n bɛ se ka tagama ka taa a ma sɔn Allahu akbar. ne ko wa Hadi ka tugu nɔfɛ ka taa n bila a ma sɔn ko fo ka taxi de lajɔ Siga. ne ka don o kɔnɔ ne ko Musa n jɔlen ɲɛ de bɛ so la a ko Sidibika an tɛ se k'i bila ka taa tagama ka taa so hali n'an sera Allahu akbar. nka i tɛna se ka n tɛna sɔn fana i k'an kɔnɔ n ka mobili pinɛ falen fana Siga. o fana ka ja i jɔlen bɛna mɛn Allahu akbar. Aydra. a ye taxi lajɔ ka ne don taxi kɔnɔ 200 taxitigi wulila dɔrɔn an farala ne ko yan ne don taxitigi ko ko yan ne don wa Siga. a ko yan tɛ se ka kɛ ko mun b'an di mobili ta la n ko u man diyagoya de wa ne ko wari bɔ ka di taxitigi ma an ma sɔn a la Allahu ko akbar. yɔrɔ filɛ n'an kɔrɔ an jɔlen ɲɛ bɛ yɔrɔ la Allahu akbar. o kɔfɛ o kɛra 2005 o de kɛra ne ka yeko fɔlɔ ye Allahu akbar. ani ne ye ɲɔgɔn ka numéro ta a taara ne ka so kɔnɔ ne bɛ so min kɔnɔ bɔgɔso de don simanso de don mais dugumana siman de bɛ a la foyi fɛnsɛnlen tɛ a la tapi t'a la mana t'a la Siga. o dusajɛ a ye ne wele ko ne ka maçon dɔ ɲini ka so kɔnɔna dimension ta mana min bɛ da so la dugumana na ne y'a dimension da k'o f'a ɲɛna sufɛ a nana ni o ye Allahu akbar. a n'a da wari ka n'a di ne ma Allahu akbar. don o don Naam. a ti tile 3 tile 4 kɛ n'a tun ma ne wele Allahu akbar. a labanna a ye ne wele ko a sogora ka ne ni ale ye a fa kaburu la Siga. n'o ye Alhaji Bakari Ba Ala ka hinɛ la Amin. an tun bɛ ka dalɛliw kalan Allahu akbar. o kɔfɛ Naam. a fa y'a fɔ a ɲɛna k'a ka taa ne nɔfɛ ani ne ka taa dalɛliw kalan ale kaburu la Allahu akbar. sɔgɔmada joona fɛ 6 heures a kɛra don dɔ juma sɔgɔmada fɛ a taara ne nɔfɛ Fajigila 1 na an nana kaburu la ka dalɛliw kalan a y'a ye sogo la cogo min na a y'a ɲɛfɔ ne na an nana k'o dalɛliw kalan Allahu akbar. o kɛra 2005 kɔfɛlaw fɛ ka nali Allahu akbar. 2012 Ala ye an garisɛgɛ hiji la ɲɔgɔn fɛ san kelen Allahu akbar. Kɛra. ne Naam. Musa Ba Seydou Sinayogo ani Saka Dumiya an mɔgɔ 4 de tun bɛ si so kelen kɔnɔ Makan ani Madinɛ Allahu akbar. an y'o kalo 1 ani tile 5 de kɛ an mɔgɔ 4 de tun bɛ si so kelen kɔnɔ Allahu akbar. ne b'o fɔla hiji la cɛ ni muso min b'i kun san 30 furu la i t'a jogo dɔn fiyewu f'i n'a ka hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar. i fa bangebaga min y'i wolo a cɛman fara a musoman kan i t'a jogo dɔn fiyewu Naam. f'i n'a mana hiji kɛ n'i ye min fɔ i fa la o de b'a la Allahu akbar. O b'a la. ni mɔgɔ tigɛra mɔgɔ la yen nɔ a ti foyi kɛ diɲɛ dugukolo yɔrɔ wɛrɛ min bɛ se k'i sɔn a la Ayi o tɛ yen bilen. nka ni mɔgɔ dara mɔgɔ la yen a ti mɔgɔ wɛrɛ ka kumakan lamɛn e kan tuguni Siga t'o la. ko nin b'i la ko ye fiɲɛ Ayi. Allahu akbar. Aydra. an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar. Kɛra. Seydina Umar cɛ dɔ ka kidi nana s'a ma ko jɔnni bɛ sɔrɔ k'a siriya silamɛ dɔ ko ne b'a dɔn Seydina Umar ko a ma ko a ta'arifuhu k'i bɛ cɛ in dɔn wa ko ne b'a dɔn Allahu akbar. a ko n'a delila ka juru ta i fɛ k'a sara tuma na wa a ko k'o ma kɛ Siga. a ko sanni ni feere delila ka tɛmɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a mi janfa la wa a cɛ ko Seydina Umar ma k'o ma kɛ Siga. a ko furu tɛmɛna i n'a ni ɲɔgɔn cɛ wa a ko ayi k'o ma kɛ Allahu akbar. a ko i n'a delila ka taama voyage kɛ ɲɔgɔn fɛ wa cɛ ko k'o ma kɛ Umar ko i bɔra ba kɔ la ka bin ko kuritigi yɛrɛ malasa n'a dɔnni ye ni a ka biri ka wuli wa Seydina Umar y'a fɔ tan Siga. kuritigi yɛrɛ nɛgɛ n'a dɔnni ye k'a fɔ k'i y'a ye a bɛ ka ruku ni sujudi kɛ wa Siga. Allahu akbar. a ko cɛ ti cɛ dɔn ni o ye Ayi. Allahu akbar.
a ye cɛ dɔn yɔrɔ minnu fɔ Ɔhɔ. o caman tɛmɛna a ye cɛ ɲininka min na o caman tɛmɛna ne ni Musa cɛ Allahu Akbar. caman in y'a la belebeleba ye Siga t'o la. Musa mɔgɔ majiginen don mɔgɔ sabalilen don a bi maloya Allahu Akbar. a bi kari Siga t'o la. mɔgɔ dɔ sabali ni maloya ti kelen Ayi. mɔgɔ dɔ sabalilen don bɛɛ a ti maloya Siga t'o la. Musa bi maloya mais a sabalilen don a majiginen don Musa karilen don Allahu Akbar. O ye wulibali yɛrɛ ye. jogo kelen o kelen Ɔhɔ. ni ko i bɛ don o la cɛbaw ni kiraw mankutu dɔ de don Siga t'a la. Allahu Akbar. an bɛ se Madina a ko sirifikɛ Ɔhɔ. a ko ale tɛ na a fɔra ko mankutu caman fɔra la mais Musa kun ye Ala batola fana ye Siga t'o la. O ye wulibali yɛrɛ ni ye. jogow kɛɲɛna Ala batolabaw fana bɛ bila jogobatigi tɔw ɲɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu Akbar. Ala bato ye jogo masiri de fana ye Wallahi. Musa kun ye Ala batola de ye Naam. ka fara a ka jogo kan ale kun ka kan ni Ala bato ye seli kan ka fɔ a mankutu la Tiɲɛ. sun kan ka fɔ a mankutu la Allahu parce que a kan ka seli ale kan ka sun Tiɲɛ. Siga t'a la. a kun y'o kɛbaga ye Siga. a ko ne ma ko Madinɛ an bɛ tile 8 de kɛ mais a sen na an ye tile 9 de kɛ Ɔhɔ. a ko a ma sirifikɛ ko ale bɛ maloya kira dalen bɛ dugukolo min sanfɛ ko ka dumuni kɛ o la tilegan fɛ Siga. k'ale bɛ Madinɛ tile 8 bɛ sun Allahu Akbar. n ko Musa n ko yan sun ma nɔgɔ dɛ Ah. n ko sunko yɛrɛ t'a la yɛrɛ Allahu Akbar. a ko k'ale bɛ maloya k'a kɛ Allahu Akbar. a ko n'a y'a daminɛ Wala. ye tile de y'a dɛsɛ a ye tile 4 5 ɲɔgɔnna sɔrɔ a la Siga. fo k'a farigan Allahu Akbar. ne yɛrɛ de kumana n'a ye k'a diyagoya k'a bila kan n ko Madinɛ ye tɛmɛ sira de baara bɛ ɲɛfɛ n'i yɛrɛ lafiya i bɛna taa nimisa Allahu Akbar. a fariganna de Naam. a y'a to yen Allahu Akbar. Idra. a ka sili kun ka dɔgɔ an fɛ so kɔnɔ Ɔhɔ. a kun bɛ taa siyaraw da la ala kira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam Allahu Akbar. Siga. an ka juma laban Ɔhɔ. Madinɛ 2012 ne ni ale de ye naamu don Madinɛ ka taa juma laban seli ni naamu ye kɔni ka sɔrɔ naamu ta ma se Siga. o kɔfɛ Nam. Lafiyabugu commune 4 kɔnɔna na ni Lafiyabugu kɔnɔna na Ɔhɔ. ne gasɛgɛ donna a wajilu caman na Ɔhɔ. ka daminɛ 2005 la ka se fo 2008 wagati ninnu ma Siga t'o n la. ka baara cogoya kama Allahu Akbar. kabini n dɔgɔmuso ma furu a ma Ɔhɔ. bari o furu kɛra 2008 Siga t'o la. ka daminɛ n y'a dɔn don min na kanu min b'a la sirifi bonya min b'a la ale ka sirifi bonya ma kɛ ko mago bɛ fɛn dɔ la n bɛ fɛ n ka dɔn fana Ayi. Allahu Akbar. Siga t'o la. sirifi muso sɔrɔlen a fɛ o ye Musa ka sirifi ko tɔ de juguya Allahu Akbar. bari sirifiw bɛ yan commune na ni minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kungo dɔ ni wayilikɛnɛ dɔw la Siga t'o la. sirifi ye an bolo suguya 3 ye Siga. A ɲɛfɔ. kɛnɛma sirifi Ɔhɔ. ani dukɔnɔ sirifi Ɔhɔ. ani soɲɛkɔnɔ sirifi A dafara. kɛnɛma sirifi ye mɔgɔ mɔgɔ bɔra ala kira la n'a b'a fɔ k'ale bɔra ala kira la sallallahu alaihi wasallam ne ka mɛn ansari ka sira de fɛ Ɔhɔ. anw ka bonya bɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn an b'a fɔ n ko sirifiw don hali na n'u tɛ maziyabu kelen ni faamu kelen na diinɛ taabolo la a tɛnkɛ o damera ka taa ala kira ma ka ban olu bonya bɛ ansariw bolo Tiɲɛ. Siga t'o la. Musa y'o bɛɛ bonya Tiɲɛ. Allahu Akbar. dɔw kan ka sɔrɔ yan dɛrɛ Wallahi. n bɛ o kalama dɔ fana dɔ y'a fɔ n ɲɛna o y'a sɔrɔ saya kɛnɛ tɛ fiyewu Allahu Akbar. Musa bɛ bonya min ta k'u sɛgɛrɛ Siga t'a la. ɔ dukɔnɔ sirifi sa Namu. o ye anw minnu bɛ siri Usmana Madani Hayidara nɔfɛ n'an bɛ ansari la anw ye dukɔnɔ sirifiw ye Tiɲɛ. Allahu Akbar. ɔ soɲɛkɔnɔ sirifiw sa o ye karamɔgɔ n'a denw ye Siga. anw fana bɛ olu bonya k'olu barika ɲini bari ni olu ye tanga dara anw ka bonya dara anw kan Tiɲɛ. Siga t'a la. Idra. mais a bɛ fɔ ko la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi o sirifiw ni ɲɔgɔn cɛ Musa ba ka bonya sera a bɛɛ de ma Tiɲɛ. Siga t'a la. Idra. a ma deli ka ne yɛrɛ tɔgɔ fɔ sirifikɛ depuis a ye n dɔn sirifikɛ Ɔhɔ. Wallahi. mais karamɔgɔ anw ye ansariw de ye Namu. karamɔgɔ denw ni karamɔgɔ de anw bɛ olu de dɛmɛ na Allahu Akbar.
o la hali mɔgɔ min ye karamɔgɔ ka denbaya mɔgɔ dɔ sɔrɔ furu bi n'u ɲɔgɔn cɛ olu fana ye karamɔgɔ ka duden de ye ansaruw bolo an t'olu jate ansaruw ye an b'a kɛ olu de ye mais Musa ma sɔn k'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ Musa kun ye ansar de siga t'a la kɛnɛ kan Musa ye ansar de ye wallahi o b'a wuli a y'a yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ a n'a furumuso ɲuman ba mu Allahu akbar Lafiyabugu naam Teceni Talikɔ Lafiyabugu dafeyɔrɔ la fo Konibabugu fo Kɔjanbugu fo Lasa ne ye wajili kɛ nin bɛɛ la commune 4 la yan nɔ siga t'a la ma jɔ a kɛnɛ kelen si kan Musa ni ba mun ti kɛnɛ min kan a ma kɛ fiyewu ayi o ma kɛ Allahu akbar n'a t'a sɔrɔ la a bɛ ne wele de bɛ wulada fɛ sirifukɛ i bɛ na an ka yɔrɔ la mais ni sirifimuso kan ka taa ci dɔ la nin yɔrɔ nin na n'an tilala joona an b'i sɔrɔ yen nɔ n'a ma na fana a bɛ n wele k'a fɔ ɲɛna ko ni nin ye n bali ka na ma deli ka jɔ kɛnɛ si kan yan nɔ n'a tɛ yen nɔ n b'a sɔrɔ n b'a kibaruya bɛ n bolo ka taga siga t'a la Aidara a ma kɛ fiyewu ayi o ma kɛ anw yɛrɛ bɛ maloya ne olu ka hadari le mais tufin ninnu mɔgɔ min bɛ Kɔjanbugu yɔrɔ dɔn mɔgɔ min bɛ fo Lasa mɔgɔ min bɛ Konibabugu ne taara nin yɔrɔ na sufila wajulu ninnu bɛɛ Musa de bɛ taa ne ta n'a m'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila ka taa mais a bɛ ne wele o kɔrɔ ansaruw ka sufɛ tagama n'u ka ŋɔnifɛ tagama n'u ka dibila tagama ma kɛ Musa n'a muso kɔ ayi a ma k'u kɔ Aidara u kan ka sigi anw de y'o wajibi an yɛrɛ kan mais u ma sɔn ka to anw ka o sigiw kɔnɔ bari olu y'a faamu ko b'a kɛli min kɛ k'o ye kɛnyɛrɛ ye Allahu akbar wa ma lil insani illa ma sa'a Allahu akbar u y'o faamu ka bi ɲɛsigi siga ne ye wajulu laban min kɛ sisan ni minnu hakili b'a la a kɛra sirimuso ka wajulu la Jikɔrɔni kura kɛra u ma o kɛnɛ sɔrɔ n y'a fɔ kuma laban na n ko Musa ba ma yan lasɔrɔ parce que a fariganen don siga t'a la a ka farigan min y'a minɛ sisan Musa de ye ne wele o y'a sɔrɔ ne bɛ Côte d'Ivoire Allahu akbar a ko ale bɛ karamɔgɔ ka yɔrɔ la Sɛbɛdinkɔrɔ ko mɔgɔw bɛ ka taa fɔ parce que ko a fari man d'a la dɔɔni ko cɛncɛnbɔ Solo Alaji Solomani Jara cɛncɛnbɔ Solo Solomani Kulubali o de y'a fɔ a ɲɛna ko ma Isa ye dɛ ko mun de bɛ Isa la a ko Solomani ma cɛncɛnbɔ Solo ma ko Isa bɔra Maga n'a ma ɲɔgɔn ye a ye téléphone bɔ ka ne wele ne ko ne bɛ Côte d'Ivoire mais n bɛ segin tile 2 in na a ko Solo de bɛ k'ale tulokɔrɔla tɔɔrɔ parce que k'a ma ne ye quoi n ko walayi n ti yan ne Musa k'ale fari man d'a la ne nalen tile 3 ne nana a fɛ ne y'a wele a ko k'a bɛ so kɔnɔ yan nɔ ne kun kan ka taa janaja dɔ foli kɛ ne jɔra mobili jɔ ɲɛfɛ dɔɔni ka tagama ka segin ka na an ye kumana ka baro kɛ a y'i gundo kalifa ne la a kalo kelen de bɛnna a ka saya ma ne n'a k'aw sigi ka kuma ni o kalo kelen de bɛnna a ka saya ma mais san nana an donna magasin kɔnɔ san bonyana ka bonya ne yɛrɛ la ne ko ne kan ka taa foli la yɔrɔ dɔ la a ko i jɔ dɔɔni ne ko n ka teli a wulila ka tugu ne ko Musa sabali to yan nɔ n bɛ taa a wulila ka tugu ne nɔfɛ de fo nin yɔrɔnin na ka na mobili dayɛlɛ ne ka don mobili kɔnɔ san kɔrɔ a ka sɔrɔ ka segin ka taa mais a ye min fɔ ɲɛna min tora n kɔnɔ ni a sara n y'o de fɔ n ko Musa kɔnɔma sara a ko sirifukɛ ko nin ko nin an b'a kɛ fɛn caman fɔ mais a ye saya labɛn mais a m'a dɔn k'a tun bɛna sa sisan a ko sirifukɛ ko an ka ko bɛɛ bɛ kɛ aw de kosɔn mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ ni minɛ nin fura nin ka fisa nin ma a y'o dɔw fɔ ɲɛna ko ne k'olu fo ko dɔgɔnɔw minnu bɛ Côte d'Ivoire Abidjan k'olu ye fura dɔ ci a ma ko n k'olu fo kosɛbɛ ko kɔfɛ Sedi Jalo Kayi ko Amadi Bari y'a ka farigan ko fɔ ɲɛna ko o yɛrɛ y'a wele k'o kan ka na tile 2 in na k'o ye fura dɔw ni cogoya dɔw f'a ɲɛna ko n'a nana u bɛna ɲɔgɔn ye a ko n ka Sedi Jalo fo a ye o kalo kelen de bɛnna a ka saya ma a ko nka sirifukɛ n'an ye min sɔrɔ ale furadama ale ma kɛ diɲɛ fɛ mais a bɛ ka k'a fɛ ka fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ sirifuw de kosɔn
a ko n'an ye min sɔrɔ n'an ye miliyari sɔrɔ nin dugukolo nin sanfɛ a bɛ don aw de la a bɛ don aw de la Allahu akbar Kulibali a bɛ don aw de la Allahu akbar Aidara Musa nam bɛɛ c'est-à-dire n'i ko mɔgɔ tɛ se ka kuma mɔgɔ kan halisa a ma bɛrɛ k'a fɔ n tɛ jeli ou kuma ma nɔgɔ ma halisa a ma bɛrɛ de kɛ o ye tiɲɛ Allahu akbar Musa ka kɛta bɛ bobo la kuma siga t'o la wallahi awɔ Musa ka kɛta a bɛ bobo bila ka a yɛrɛ a ɲɛfɔ tiɲɛ siga t'a la Aidara parce que dɔɔnin tɛ kelen tɛ ayi Allahu akbar mɔgɔ sabalilen tun don mɔgɔ muɲunen don mɔgɔ karilen tun don tiɲɛ siga t'a la fɛn kun t'a bolo dɛrɛ ayi Allahu akbar fɛn kun t'a bolo Allahu akbar mais diɲɛw la belebele o ye diinɛ ye a y'o minɛ a fa la mais a yɛrɛ jɔra Allahu akbar a jɔra siga t'a la Aidara dɔnni tɛ tiɲɛ ta diinɛ tɛ tiɲɛ ta ayi o t'a ta i bɛ bangebaa ka nafolo de tiɲɛ ta siga t'a la den o dɔ ye halala ye n'a sara ne ka fɛn to o bɛɛ n'o ka kan siga t'o la mais a jogo ni a ka diinɛ a n'a ka dɔnniya i bɛ wuli k'i jɔ de siga i b'i jɔ Kulibali Musa jɔra Allahu akbar n y'o fɔ a y'a kɛ ne ye Allahu akbar k'a fɔ ne ye nam k'a di ne ma Allahu akbar Aidara a jɔra n jigiw kɔrɔ don na don minnu don dɔw kun gɛlɛyara ne bolo kosɛbɛ siga Allahu akbar n ye sa ta ku ma ka boli ka n dɔgɔmuso sɛgɛrɛ n'o ye Bamu ye Allahu akbar Musa de ko a minɛn ta ne bɛ n jɔ a ko kɔrɔ a minɛn ta siga Allahu akbar Aidara Musa ka ɲi siga t'o la bɛnna muso ɲuman fana ma ani min bɛ taa Allahu akbar ani min bɛ taa a bɛnna o fana ma Allahu akbar walahi cɛ mana ɲɛ cogo o cogo nam n'a bɛnna ni muso ye min man ɲi a bɛ cɛ bɔ a dabolo kan tiɲɛ siga t'o la cɛ tɛ a ka nafolo dɛ mais a ka fɔnisere a ka musotigiya kɔnɔna na o ye muso ka jɛ ye dɛ tiɲɛ siga t'o la Aidara cɛ ta ye a yɛrɛ kun ye a ka balima sira taama ni mɔgɔ bonya nam a b'o sɔrɔ a furumuso de bɛ se ka fara a kan k'a dɛmɛ o la furu yɛrɛ kun ye o de tiɲɛ siga t'a la an sigira nin kɛnɛ in kan ko caman yan dɛ kɛra Allahu akbar ala barikadaw ni ala tanu tiɲɛ a timimaw n'a kunamaw ni kɛnɛ kelen nin kan Allahu akbar an tun b'a dɔn teliya nin na nin cogoya nin na k'a fɔ nin bɛna kɛ tan Allahu akbar mais saya ka baara de ye suɲɛni ye siga t'o la bɛɛ kɛ dɛ mal mautu illa sarikun nam dakka shaksuhu yasulu bila yaddin wa yas'a bila rajulin Allahu akbar Aidara ni shayiri dɔ ka kuma ye ko saya ti foyi ye ni son tɛ siga son min ni a tunu a dogolen de don dibilan de b'a la invisible de don a bɛ taama ka si ma ka sɔrɔ sen t'a kɔrɔ a bɛ tali kɛ mais a t'a bolo bɔ Allahu akbar ko saya bɛ ten de Allahu akbar ko saya bɛ ten de Allahu akbar nka saya ɲɛsigilan ye fɛn min o de ye ka labɛn hali ni t'i sa don dɔ ka ɲuman kɛ ka tugu ɲumankɛlaw kɔ siga t'o la siga Musa Ba kɛra sherifiw fɛ kɛra ka kɛ sherif Usman Madani Haidara fɛ tiɲɛ kɛnɛ kan Bamu y'a muso de ye mais a y'a bonya dɛrɛ a y'a bonya siga t'o la a y'a bonya Allahu akbar a y'a bonya Allahu akbar sherifimuso fana kɛra mɔgɔ ye min y'i yɛrɛ bɛrɛ bɛn a ma siga a ka sɔrɔ ma namu a ka lahalaya bɛɛ lajɛlen ma tiɲɛ Allahu akbar kuma bɛɛ n'a fɔ yɔrɔ ni a fɔ don don mɔgɔ bɛɛ n'a ka kuma yɛrɛ kɛnɛ don tiɲɛ kuma dɔw bɛ na wazɔn de bɛ na Bamu ka anniversaire la Musa ye min ye ne delila ka dɔ fɔ a kan yan Allahu akbar fɔra n ye dɔ fɔ a muso fana kan n'an bɛ o ka kɛnɛ ka nin teliya in na masa min y'a kɛ o de ka ɲi Allahu akbar ma fa'alahu jalilu wa huwa fa huwa jamilu siga ni Alaba ye fɛn min kɛ o ka ɲi Allahu akbar nka a bɛ fɔ ko Hasan Hussein sayyida shababi ahli jannati ko denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye Hasan Hussein ye aljinɛ dun kɔnɔ bɛɛ dun ye si kelen ye siga t'o la i b'o kɔrɔ dɔn wa ko mɔgɔ minnu sara k'u to denmisɛnninya la k'u to denmisɛnniya kɔnɔna na
olu ka ɲɛmɔgɔ minnu sara k'u to denmisɛnniya kɔnɔna ka diinɛ t'u bolo Hassan Hussein ye olu ka ɲɛmɔgɔ de n'o tɛ alijinɛ kɔnɔ cɛkɔrɔba ni denmisɛnnin tɛ yen nɔ bɛɛ ye si kelen ye nka dɔw cɛkɔrɔbalama sara dɔw denmisɛnnilama sara minnu denmisɛnnilama sara olu ka darapo de bɛ di Hassan Hussein ma jamakulu 7 min kun tɛ don tile kɔrɔ don min na ni suma tɛ yen Musa ye caman minɛ ala kɔnɔ dɛ siga t'o la Musa ye jɔyɔrɔ caman de minɛ a kɔnɔ a kelen dama o ye bolobɔ fɛn nka ale ye jɔyɔrɔ caman de minɛ a bolo siga t'a la an bɛ a fɔ a ye foli minɛ k'a fɔ ko a ba Allahu Akbar mɔgɔ dafalen tɛ yen mais mɔgɔ suturalen bɛ yen nɔ mɔgɔ suturalen jumɛn ni mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ dɔw bi jɛ la i n'a bi jɛ fo ka t'i sa e tɛ hali tɛ jugu sɔrɔ min bɛ se ka nkalon da la siga t'o la Aidara ne kɔni ma fiɲɛ ye a la a yɛlɛcogo man go siga t'o la a kumacogo man go a ka fɛn bɛɛ wa ma mɛn hali kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ da sira dɔ fɛ balima siraw mɛn fɛn na ko ni Musa n'a ka ko bɛɛ walima nin ko nin de ye bɛ ka a gɛlɛya ne ma a ka ko la ne m'o mɛn mɔgɔ si da o t'a la Allahu Akbar alijinɛ tamasire ye nisɔndiya min ye o b'a la siga t'o la samɛ b'a la majigi b'a la kare b'a la diinɛ b'a bolo alabatola fana tun don n y'o fɔ ne b'o seereya siga a delila k'a fɔ ne ɲɛna o y'a sɔrɔ la a ma furu kɛ su dɔ tun bɛ yen nɔ dɔgɔkun kɔnɔ hakili t'a cogoya la waati mɛnna a tɛ su min sunɔgɔ alabato fɛ a delila k'o kuma fɔ ne ɲɛna Allahu Akbar Aidara a tun bɛ suw jɔ ka tilew ɲɛnɛmaya sun na Allahu Akbar ka bin ɲɛ sigi an kan ka nin seereyaw kɛ a kan bi k'an jija fana ka a ladege an kɔni bɛ dugawu k'a ye ne yafara a ma bari a ma fɛn kɛ n'a yɛrɛ a yafa ye laada ye an de bɛ yafa ɲini a fɛ parce que mɔgɔ min tɛ kuma mɔgɔ min tɛ dimi o fɛjɛ ye debiri ye dɛrɛ a t'a yirila cogo si la a t'a yirila cogo si la an bɛ arajo la an b'an debiri yen nɔ ni sunkalow sera ne ka kariti wilibali kɛnɛ ni walanda kɛnɛ kariti Musa ba de tun y'a kariti feerebaga ye mais a yɛrɛ tun bɛ kariti ta dɛ a tun b'a ta a b'a ta karitiw bɛ bila a bolokɔrɔ mɔgɔw tun bɛna a ɲini ale de fɛ n'a y'an ka gerebo balanin ta Musa ba ni ba mun ka dɔrɔmɛ tun bɛ k'a kɔnɔ u bɛ dɔ di ko a ye nin bila a ka siɲɛna palanin kɔnɔ ka dɔ di ko o ka dan ne yɛrɛ ka hakɛ la o tun bɛ bila sanfɛ pɔsi nin kɔnɔna na ale b'a kɛ ba mun b'a kɛ depuis 2008 fo ka se 2018 ma an bɛ silamɛw la nisɔndiyalen min kɛ an ka bɔrɛni jɔlen bɛ to ka kalani min to a kɔnɔ dɛ an ka Senugu tun bɛ jɔ ni kalani min Musa ka kala tun b'a kɔnɔ mɔgɔ ɲuman sa don tɛ a kasi dan ye kuma dɔ la yɛrɛ o yɛrɛ bonya kojugu mɔgɔ t'a ni kasi yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ t'a ni kasi sɔrɔ ni ko dɔ balala mɔgɔ la i t'a ni kasi sɔrɔ ko dɔ bala kojugu mɔgɔ la diyagoya i b'a ni limaniya sɔrɔ mais Musa ka kasi bɛ na mɔgɔ ɲuman ka kasi ye laada ye bɛɛ bɛ kasi mɔgɔ kɛra hali an ka laada yɛrɛ la hali ni sinamusoma fila ti bɛn fiyewu u bɛ ɲini ka ɲɔgɔn faga ni saya ye dɔ ta walahi dɔ in ni bɛ a ji bɛ k'a ka tɔn na o yɛrɛ b'a fɔ na ko saya bɛ k'o ban sa a bɛ na nimisa ka kɛlen bɛɛ la ni dɔ in ka saya kɔrɔ saya bɛ mɔgɔ hinɛ don mɔgɔ la o ye wajibi ye a sa waati kɔni na mais mɔgɔ ɲuman jɔyɔrɔ na o na sa o de y'a kasi ye a jɔyɔrɔ na o na
a bɛ mɔgɔ minnu ka jigiya kɔrɔ a bɛ mɔgɔ minnu ka balimaya kɔrɔ minnu b'u den k'u ka kungow fɔ a ɲɛna ka sɔrɔ la degun bɛ ale yɛrɛ kan Musa y'o mɔgɔ de wa y'o siruna ala anfusihim walaw kana bihim khassasa mɔgɔw bɛ ɲaga mɔgɔ la mɔgɔ ti bɔ ni yɛrɛ ye mais don dɔw kun ka gɛlɛn Musa ma don dɔw kun bɛ gɛlɛya ma mais a t'o foyi ɲini a t'o yirila e ni min ka k'a kun b'o kɛ don dɔw gɛlɛyara ma a y'o fɔ ne ɲɛna mais a ko sirifekɛ o t'i ni mɔgɔ cɛ mɔgɔw bɛ se ka ɲagana b'a fɔ nin bɛ n bolo nin bɛ n bolo a siraw ka ca a ko mais sirifekɛ don dɔw gɛlɛyara ne Musa ma ko nka ko mais a ye kuma dɔw fɔ ɲɛna k'a y'o fɔ mɔgɔ fila dɔrɔn de ye k'a fɔlɔ kɛra Serifa Ahmed Tijani ko ani ne o de kalo kelen bɛnna ka saya ma a ko nka n'an ye si sɔrɔ n'an balola an bɛ fɛn sɔrɔ n'an ye fɛn sɔrɔ sirifekɛ in nɔfɛ a bɛ don aw de la n'o ye sirifiw ye an b'a fɔ ba min ma ko Hayidara a ma nɔgɔn dɛ a jɔra jɔyɔrɔ dɔ la kulu tɛ s'a kɔrɔ Seydina Ali ka kuma don n bɛna sabali fo sabali k'a dɔn ko ne sabali la n bɛ sabali fɛn kɔrɔ sabali tɛ se ka sabali fɛn min kɔrɔ Musa ba ni ba mun ka couple ye fɛn ladege ta ye a bɛ don sanaw na ka don ziiriw na ye a bɛ kɛ san dɔ examen sujet u kun bɛnna kojugu u kun bɛnnen don si la kɛcogo la jogo la fɛn bɛɛ lajɛlen na a tun bɛ cɛ ni muso bɛnbali ka ladege yɔrɔ bɔ a jɔra jɔba min jɔra jɔyɔrɔ min na saya ni bi cɛ ne yɛrɛ ma se ka wele ma se ka ɲɛ jɔ a ɲɛ la mais ale de kɛra mɔgɔw ɲɛji cɛbaga ye ka mɔgɔw hakili sigi bɛɛ bi jɔrɔ ni min ye ale de jɔrɔla ni o ye mɔgɔw fanfɛla o kɔrɔ tɛ k'a ma digi a la dɛ mais a bɛ kɛ tan de a bɛ kɛ tan de bari n'ale jɔra jɔyɔrɔ dɔ la diɲɛ de tun bɛ wuli dugukolo de bɛ melenge an b'a fɔ a ma ko Fatumata Zahra ye mɔden ye ko ni dusukasi an b'a tila Ala de y'a kɛ an donna nin kan Musa donna nin kan an fana donnen bɛ nin kan dɛ an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ mais an si tɛ to yan dɛ Seydina Ali ko ten man lam yamutu bi sayfi mata bi ghayrihi ta'addadatil asbabu wal mautu wahid a ko ni bamuru ma kɛ ka mɔgɔ min faga i cɛkɔrɔbalama ma sa i denmisɛnninlama ma sa bana m'e minɛ k'e faga o m'e minɛ k'e faga i ma to ji la i ma to tasuma na ko o ma bi kan mata bi ghayrihi i kɔni bi sa cogoya wɛrɛ la o ta'addadatil asbabu mɔgɔw ka sababu n'a fɔ mɔgɔw sataw de bɔlen don ɲɔgɔn ma dɔ ta ye bana ye dɔ ta ye tasuma ye dɔ ta ye accident ye ni o si ma kɛ sa ko an tun bɛ baro la sisan a bɔra ka bi hali a ma foyi déclarer a fari la o fana bɛ kɛ mɔgɔ sacogo ye a ko ta'addadatil asbabu wal mautu wahidun saya nasiraw de ka ca mais saya ye kelen pe de ko i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ i ye fini min don mɔgɔ wɛrɛ b'a bɔ hali ala ma taa babini min i dɛmɛtɔ bɛ a don i sen na ka tɛmɛ e tɛna se k'o bɔ hali jalamugu min b'o da i kan fɛ hali disani min b'o da i kun na dɔrɔn n'o fɛgɛmani poids t'a la dɛ e tɛ se k'o bɔ i kun na saya kɔrɔ de ko i dɛsɛra min kan tigɛra o kogo bɛna min kan min sigilen bɔra ka bin a si tɛ se ka foyi ɲɛ a yɛrɛ ye k'a fɔ dɔ sacogo ka jugu mais ko a fɔ minnu kan tigɛra olu ta de ka gɛlɛn minnu bin'u yɛrɛ ma aw yɛrɛ ka débrouiller a yɛrɛ ye an ka tila kantigɛlaw la dɛ non dɔ sacogo ka jugu ni dɔ ye mais ni saya kɔni kɛra ka ban saya ye kelen de ko a si tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ a bɛ kɛ ka ɲɛnɛmaw de waju ka fɔ famille Serifila ma Seydina Ali ka beitu ko o fɔ u ɲɛna ka bɔ kuma na Seydina Ali Seri Usmani Madani Hayidara ale ye Serifi bonda bɛɛ de représenter dugukolo sanfɛ min bɛ Ala kira la o b'a la min bɛ Aliyu la o b'a la min yɛrɛ Hasani na o b'a la min bɛ Huseni na o b'a la
Aliyu kanubagaw aka fɛn kɔnɔna na u nana iktiyalu kɛ a kanubagaw caman na ko u faga Ammar ibn Yasir ninnu Miqdad ibn Aswadul Kindi ninnu Salman Farisi ninnu ani Abu Zar ninnu kun ye Aliyu ka sahababaw ya kanubagaw ye Allahu akbar Maisar Tamar ninnu kanuɲɔgɔnw commencera u b'u dɛnɛ k'u faga ka bɔ a kɛrɛfɛ Allahu akbar a dɔ ka saya la a hujunina kosɛbɛ a ko ya ayyuhal mautu allazi huwa qasidi arihni fakad afnayta kulla khalili araka basiran billazina uhibbuhum ka'annaka tanwu nahwahum bidalili Allahu akbar a ko saya min bina ne Seydina Ali yɛrɛ ta don dɔ la saya min bɛ ka ne yɛrɛ ɲini arihni lafiya sa hinɛna dɔ kɛra taa ni ne yɛrɛ ye sa n'o de b'i ma arihni o bɛɛ b'a kɔnɔ ya ayyuhal mautu allazi huwa qasidi arihni fakad afnayta kulla khalili i tilala ne kanuɲɔgɔn ni ne dɛmɛɲɔgɔnw bɛɛ la n ka espoirw bɛɛ n jigi bɛ da min na ko ne tɛ minnu bɛ yen nɔ i bɛna ɲini ka ban olu bɛɛ la araka basiran billazina uhibbuhum ne ɲɛ b'a la i nɔrɔlen de bɛ ne ni n ka mɔgɔw yɛrɛ la ka'annaka tanwu nahwahum bidalilin i b'a fɔ ko mɔgɔ dɔ de bilalen b'i ɲɛ k'a fɔ saya nin ka di Ali ye o ta nin fana y'a nin ka mɔgɔ ye o ta nin fana y'a nin ka mɔgɔ ye o ta Ala y'o ɲɔgɔnna de kɛ Seydina Ali mɔdenkɛ la Seydou Ousmane Madani Haidara Allahu akbar Kulibali Alakira Taifa don n'u y'a bon ka kun sɔgɔ ni Zaid ibn Harisi Jibrila nana a kama Ala ka yamara kɔnɔ ko taa ɲininka a bɛ mun fɛ n k'a ka ye sisan a bɛ fɛ n ka mun kɛ ninnu na Alakira ye mun fɔ a ko Ala wa in kunta ghayra ghadibanin aliyya fala ubali a ko Ala ne diminen tɛ ne Muhamadu kɔrɔ ka ban n mago t'a la min bɛ n sɔrɔ n nɔfɛ i nɔfɛ nka Ala ni hinɛna ne na o de ka di n ye dɛ hinɛna an b'a fɔ Ala ma ko a ka hinɛ Cherif Ousmane Madani Haidara la ale de bɛ ka lajarabi de mɛ ko Ala a hinɛ la i ka jɔn don a jɛnnen bɛ n'i ka latigɛ bɛɛ ye nka Ala ka hinɛ Cherif Ousmane Madani Haidara la an bɛ Ala de deli o la n'o tɛ Ala y'a lajarabi Ala y'a lajarabi Ala ka ko ninnu ko Ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma Ala ka hinɛ a la Ala ka makari a la k'anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don o kɔnɔ kira n'a so bonya kama sɔli ala Muhamɛdi wa salim o kɔfɛ kuma fɛn min fɔra Musa Ba ma a kɛ aw kɛra bɛɛ ɲɛna sisan an dusukunw fara ji la a tɛna se ka dɔwɛrɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan ne bɛ Musa Ba jansa ni mun ye dɔrɔn Musa Ba kun ye yasini kalanna ye dimanche ani cɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ yasini kalan ne ye yasini kalanko la n bɛna jansa n'o ye Musa kun bɛ yasini kalan ani wakiyatu Ala k'o kɛ nɛɛmaya kan ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen Ala tɔgɔ la mahinala le hinala le yasin le ni kuranɛ welelen tɛ jate i ye kiralu dɔ le di sira telenen bɔrɔ nini na hinala lajini le sidi jasirimala kɛ mendi ye jasirimala ma kɛ minnu fanu ye n ba olu jamunɛ ni kɔnkɔn ma kuma de gungera alu fama o dɔ alu tɛna tɛngɛnɛya la an ka kolonkan bila alu kan ninnu dɔ ka tɛrɛ alu bɔnbɔn kɔrɔla ma ka alu kun ni sandi ne kɛ sini sa an'an ka balan dɔ kɛ alu ɲɛtɔ ka balan dɔ kɛ alu kɔtɔ ka alu kunna bi sɛnɛpo alu ma yeli sigo dɔn yala i ka jasirimala ka alu ye ba wala i ma jasirimala ka alu ye ba o bɛɛ ka kan alu ma n bɛ nin kɛ ka Musa jansa wakɛtu lon kɛta ba kɛ tuma mɛn faniyaba tɛ sɔrɔ a kɛ la ma jililale ma yɛlɛlilale ni dugu yɛrɛ da tuma mɛn giriri ka kululu lajɛsɛn suɛ
Kalu ke brum brum kuranɛ di kurɛ alu di tila si sabadi si kelen ye kini molola kalu di kini molola kalu kani si kelen ye numan molola kalu di numan molola kalu kani si tɔ kelen ye kɔnkɔn ye balu di kɔnkɔn ye balu kani olu de ye masunya balu di nema nakɔdɔ alu kasha fɔlɔmɔgɔlu dɔ alu degen kɔrɔmɔgɔlu dɔ ala ka ɲinɛ maka an badenw nam an ka ɲininen kɔ ala subhanahu wa ta'ala fɛ ka bɔ ibilisa tɔɔrɔ ma Allahu akbar ani an sindilen kɔ ni setigi tɔgɔ barikama ye nam ala min ye ɲɛnɛmaya bila yen ani saya a ma kɛ kun foyi kama fo n'a kɛra ka jɔnw lajarabi k'a ka ɲuman kɛbaw ani juguman kɛbaw dɔn Allahu akbar aydara an sindilen kɔ ni setigi tɔgɔ barikama ye nam an bi sɔli an ka nabi ɲumanba in kan n'o ye kira ye muhamadu alayhi salatu wasalam ani a so denkɛ sanumaw ana ka sahaba ɲumanw Allahu akbar ani maa minnu bɛna jɛ ka tugu ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se lahara don ma Allahu akbar o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ fo ni silamɛya ka bɛn ani keleya foli ye ye foli minɛ n'o de ye ala ka kisi kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan amin amin aydara n'an bɔra yen nam ka bɛn bi aujourd'hui vendredi le 22 11e mois 2019 parce que an balimakɛ an'an sindi an'an baarakɛ ɲɔgɔn nam ani an kanu ɲɔgɔn ani an balimakɛ sigi bi ale tɔgɔ la siga t'a la mana min na a y'an kɔ ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma la Allahu akbar ka dugawu don k'a ye nam ka taa sibila k'a ye ni ala ka diɲɛ ye an tilala an b'o de tɔgɔ la siga t'a la aydara o la kuma jan tɛ an bolo ayi an bɛ dugawu de fɔlɔ sarakati minnu bɔra ye sɔgɔmada in na an b'a ɲini ala fɛ a nɛɛma ala k'a lase an ma amin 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 aydara a ye an kɔnketi min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya amin amin an n'a bɛ taa jɛ min ma yarabi a ma ala k'o nɔgɔya amin amin ka saya k'a ma lafiya ye ala k'o latigɛ amin an b'a ɲini ala fɛ a ka du ala ka barika amin amin ala kana du barika t'a fɛ amin amin ala sɔn an yɛrɛ minnu faralen don ɲɔgɔn kan jɔnya kɔnɔna la saya in bɛ an sɔrɔ don min na a ka sɔrɔ an n'ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala k'o latigɛ amin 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 ala sɔn ala ko k'a ka alaya bonya kama amin kira n'a somɔgɔw kama amin sɔlila rasul karim salim aydara o la ni an bɔra yen an bɛ foli lase kin tigi ma n'o ye lafiyabugu dugutigi ye inshallah a ye foli minɛ ani alimami minnu bɛ yan ani dɔnnibaa minnu bɛ yan Allahu akbar ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma u ye foli minɛ cɛ minnu ani muso minnu bɔra quartier wɛrɛw la ani minnu bɔra yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma u ye foli minɛ Allahu akbar ka foli segin ka na jamiyatul ansardin ma nam o ka ni ŋaniya ɲuman in na ani ka ni sariya ɲumanba in jɔli la tiɲɛ ka na kɛnɛ in sigi an balimakɛ ye an bɛ ansaruw fo o la siga t'a la u ye foli minɛ k'u waleɲuman dɔn k'u barikada dan tɛ foli min na Allahu akbar ni serifila tɔgɔ ye n'o ye famille serifila tɔgɔ ye nam karamɔgɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen dɛ ka foli lase musaba somɔgɔw ma u ye foli minɛ ka fɔlɔfɔlɔ a ka maakɔrɔ minnu balolen don an bolo nam a faw la ani ka taa se a baw ma an bɛ foli lase u ma dan tɛ foli min na Allahu akbar u ye foli minɛ ka laban tuguni k'a balima bɛɛ lajɛlen fo nam nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sigiyɔrɔ in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a balimakɛ ninnu ma Allahu akbar musaba kumana min na ni u taara ni a ye dɔgɔtɔrɔso la nam wele an sɔrɔ so Allahu akbar an wulila ka dɔgɔtɔrɔso magɛn Allahu akbar
kana fara an balimamuso kan n'o ye baw mu ye nam an nana sɔrɔ Abdulayi Ba aha ale bɛ yen siga t'a la o kɔfɛ kɔrɔkɛ Madu aha n'o ye Maduba ye a fɛnɛ nana sɔrɔ yen siga t'a la ani ka fara yaya kan Allahu akbar aydara n b'a fɛ ka seereya dɔ de jɔ aha Musa Ba balimaw ye min k'a ye siga anw ɲɛkun tilenna la ka kan k'o foli kɛ balimaw ye siga t'o la aydara parce que mɔgɔ i b'a sɔrɔ i balima bɛ k'i fɛ nam tuma caman na n'i bɛ hɛrɛ kɔnɔna la siga t'o la nka n'i dekunna i b'a sɔrɔ maa caman b'a kɔ don i la Allahu akbar kosɔkosɔ o la a ka kan nam an ka foli kɛ a balimaw ye wallahi u ye balimaya ɲumanya min taama an ɲɛna aha k'o foli kɛ silamɛw ɲɛna siga t'a la Allahu akbar akɛ Musa Ba fatura namu ka anw neni a balimaw to a kɛrɛfɛ Allahu akbar n'o ye Abdulayi Ba ye siga ani yaya ani Madu Allahu akbar ni ye Ala de ta ye ah Ala kalenkan don ko ni y'o nin bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ saya in nɛnɛ Allahu akbar bɛkɛ wa an bɔra Ala yɔrɔ la nam an bɛ segin Ala kelen de yɔrɔ la siga o tuma na maa si tɛ yen min bɛ se ka saya bali ayi ni mɔgɔ tun bɛ se aha siga foyi t'a la aha an ni balima ninnu anw b'an se bɛɛ lajɛlen kɛ siga t'a la Allahu akbar aydara nka bɛɛ y'i ŋaniya jira wallahi a ko bɛ laban jɔnni de t'a la o ye Ala de ye Allahu akbar ah o tuma na an bɛ balimaw fo u ye foli minɛ ka laban tuguni k'a fɔ balimaw ye sirifila bɛɛ tɔgɔ la aha komi o ye laada ye anw fɛ yan nam ni banni kɛra bɛɛ b'i ka condoléance jira aha ani ka laban tuguni k'i ka yafa jira cɛ jɔnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar ah Kulibali sirifila bɛɛ tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen yafara an balimakɛ ma n'o ye Musa Ba ye siga t'a la Allahu akbar kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sigiyɔrɔ in na aha a furumuso n'o ye baw mu ye aha ko ka foli lase balima ninnu ma siga t'a la ah ka laban k'a jira furuɲɔgɔnya kɔnɔna la namu ni n ye ani nɛ aha n'a bɔra olu ka bila ɲɔgɔn na kama la o ɲɔgɔn na gɛlɛya foyi ma na ayi ale ni a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar makɛ o kumana k'a jira nam Musa ma fɛn k'ale la k'a b'a y'a furu ayi Allahu akbar fo ka se don min na Ala mako jɔra a la ma Allahu akbar ah nka dɔrɔn ni anw nɛ ye aha k'a fɔ jama in ɲɛna k'a fɔ ale baw mu yafara a ma cɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Allahu akbar a ma fɛn k'a la dɛ ayi nka o ye laada ye anw fɛ yen aha an bi o condoléance présenter Allahu akbar a famura o kuma na n'an bɔra yen aha foyi ti an bolo fo n'a kɛra ka seereya de jɔ Allahu akbar an n'an balimakɛ ka jɛ kɔnɔna la an ka adamadenya kɔnɔna la siga n'i ye su selitɔla ye aha a bɛ seli ka da seereya de kan siga t'a la ko mun kama ko anw bɛ jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ nam o y'a ka laada kɔrɔ ye anw bɛ seli ɲɔgɔn fɛ o tuma na an bɛna seli jɔ a kan aha ka seereya jɔ k'a fɔ an silamɛ ɲɔgɔn don aha siga o kɔrɔ b'a jira ɲɛnɛmaya kɔnɔna la baara o baara bɛ tɛmɛ jɔn ni ɲɔgɔn cɛ nam seereya de don yanni a seereya don jɔli cɛ Allahu akbar e wulibali yɛrɛ o tuma na Musa namu a ye don min ɲɛ sigi aha Ala sɔnna a ma Ala y'o don de jira a la Allahu akbar saya man jugu i bɛ sa cogo min na o de ka jugu Allahu akbar n'o tɛ ni bɛɛ bɛ saya nɛnɛ bɛɛ lajɛlen b'o dɔn siga i kɛra silamɛ ye o i ma kɛ silamɛ ye o bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ to yan Allahu akbar e wulibali yɛrɛ nka toko ɲuman nam walima taako ɲuman o bɛ jɔ kunnadi de bolo Allahu akbar aydara Musa i ni kunnadiya in sera taama siga t'o la ni seereya bɛɛ ye cɛ anw n'a ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la ah ka tugu an karamɔgɔ nɔfɛ n'o y'an fa ye Allahu akbar a kɛra ten an ti maa jɛ Ala ɲɛkɔrɔ ayi nka an bɛ jɔ ka seereya jɔ Ala ɲɛkɔrɔ cɛ Ala yɛrɛ y'a ka maaw jɛya cogo min na an b'u jɛya ten cɛ siga t'a la ni kuranɛ haya o ye kɔni ah kuranɛ biya wala wala dɛ o la Musa Ala tun ye jogoba caman d'a ma aha Allahu akbar a ka yɛrɛ di Ala ma kɔfɛ cɛ
cogo caman bɛ yen maa tun bɛ se ka misaliya ta maa la ni min ye ala y'o caman d'a ma nka ala belebeleba dɔ ye jumɛn ye an bɛ se ka seereya minnu jɔ yan Musa kun ye dugaden ye Musa kun ye dugaden ye Musa ka cɛkɔrɔba fatura sira min kan n'o ye an fa ye Bakariba a y'o sira in taama kabi cɛkɔrɔba balolen don kaba ma fatu ka taa garde jɔ Aidara fɛ yen fi sabilillah cɛkɔrɔba ka somayɛlɛma ka se k'a to sira kelen kan cɛkɔrɔba y'a bila min kan a fatura o de kan o kama Musa b'an ko dugaden don n'a ka wale bɛɛ lajɛlen wa ala ye fɛn min ɲini an kan ale Alahu subahana wa taala kelebantiyali kɔfɛ o de an kana fila fara ale ala kan ala bɛn'o de fɔ kuranɛ kɔnɔna la a ko di Mohamed venez je vais réciter ce que votre Seigneur vous a interdit o wele kana i kana fɛn f'u ye o ma ye fɛn min haramu y'o kan n'o ye silamɛw ye a fɔlɔ ye jumɛn ye ne lui associer rien a kana fila fara ale ala kan filanan et soyez bienfaisants envers vos pères et mères a ye kɛ ɲumankɛla ye a mansa filaw kan n b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la nin jogo kelen o kelen adamaden sara nin kan bilahi foyi t'i ɲɛ ni alijinɛ kɔnɔ don tɛ i ka ala danaya kɔfɛ wala anw bɛ Musa seereya alijinɛ kɔnɔdenw fɛ ni Alahu subahana wa taala yɛrɛ ka kumakan ye ani kira ko cogo di a ko la satisfaction de Dieu réside dans la satisfaction des deux parents kira y'o d'a kan a ko Alahu subahana wa taala jɛn k'o bɛ sɔrɔ bangebaa fila ka jɛn de kɔnɔna la n'olu jɛn'i ma kaban i min yɛrɛ jafa i ye baara kɛ ni Alahu subahana wa taala ka sira in ye ko foyi t'i ɲɛ ni alijinɛ kɔnɔ don tɛ kira ko ten o tuma na n'o ye jogobaw de ye jɔn kan ka minnu ta ka baara kɛ n'a ye o kama min fatura bi n'a y'an ko ala ka nɛɛma la mais minnu ka diyagoya ye an k'an da la sa kelen-kelen ma mun kama k'anw y'olu bila cɛsiri la k'an y'olu bila baara la an bɛ se cogo min na k'an sɛbɛ don n'o tɛ kɛnɛ sigi bɛ min cɛ la ale tɛ anw cɛ la bi mais anw minnu bɛ yan anw sigi bɛ yan ko an yɛrɛw bɛna taa de o tuma na a ka kan an ka ɲɔgɔn hakili lajigin an mana wajudu jan kama nka seereyaw jɔlen ye wajibi Musa kun ye dugaden a fa fatura k'a to sira min kan a y'o sira in nɔ kan tugu fo ka taa se ale yɛrɛ ka soma yɛlɛmali ma filanan ye jumɛn ye ala kuma se kɛ Musa ye i n'a fɔ k'a bila setigiw fɛ millionnaire walima milliardaire a kun t'olu cɛw fɛ nka ala kun ye min d'a ma a sɔnna ani silamɛw ni balimaw ka jɛ o la o y'a balimaw y'u ye seereya min jɔ anw ɲɛna Musa bɛ jɔda min na du in kɔnɔ a bɛ ka min kɛ du in kɔnɔ balimaw de ye a seereya jɔ anw ɲɛna a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ lajɛlen bila du in de kɔnɔna la balimaw ka disposition na o kɔfɛ ani minnu bɛ jɛ la o caman ye ansaruw ye ka fara silamɛ wɛrɛw kan Musa ye fɛn o fɛn sɔrɔ ani adamadenw jɛra la a ye fɛn o fɛn sɔrɔ i ni yɔrɔ ye min ye ala Musa bolo i y'o sɔrɔ an minnu b'a la ka kuma ye caman sɔrɔ Musa bolo se t'a ye nka seko ye min ye an k'an kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye jango ni événement bɛ an fɛ yen maa o maa tɔgɔ la Musa bɛna ka contribution kɛ a seko ye min a bɛna kɛ o tumana maa o maa dumɛna adamadenw jigi tuguli kan wallahi i tɛ sa fiyewu fo i ka sa ni kunnadiya ye o y'a sabanan ye a filanan ye
a sabanan naam Musa kun ye layidu tigi ye siga n'a ye min fɔ a b'a kɛ Allahu akbar o ye wulibali yɛrɛ ye n'a ye min fɔ a b'a kɛ Allahu akbar Aidara n'a ye min fɔ a b'a kɛ wallahi Musa ka ni bana in kɔnɔna la farigan daminɛ waati don dɔ la na ne wele su fɛ k'a bɛ bɔ ka taa Sebeni kɔrɔ siga Sebeni kɔrɔ président sigilen bi yan a bi yan bɛ kɛnɛ kan yan o y'an balimakɛ Aidara a ko a bɛ taa ye ne ko non Musa fura ta i k'i da Allahu akbar i kana taa siga a ko Badara layidu de bɛ ni Sebenikɔrɔkaw cɛ naam an bɛ diinɛ baara dɔ la n'o baara ma achevé n tɛ se ka ko in jɔ dɛ siga a ne ko Musa n ko i jija i k'i reposer n ko repos i mako b'o de la bi Allahu akbar ni lafiyara diinɛ baara ti ba si baara de don tiɲɛ a ko kuma na layidu kama n b'a fɛ i ka sirifukɛ wele k'a fɔ e de ko n kana taa siga Allahu akbar Aidara sirifukɛ sigilen filɛ nin a bɛ kɛnɛ kan yan n y'a wele téléphone na a don sirifukɛ ka numéro tun tɛ ne bolo siga Musa de ye sirifukɛ ka numéro di ne ma Allahu akbar n y'a wele k'a fɔ a ye n ko o tuma na a bɛ jɛ Musa ma bi naam a k'a reposer Allahu akbar bilahi Allahu akbar cɛw bɛ dɔn n'u ka baara de ye siga t'o la kɛnɛ kan cɛw bɛ dɔn n'u ka baara de ye kira m'a ka sahaba kelen tanu ni seli ye walima ni hiji ye walima ni jaka ye bato foyi tɛ ko kira delila k'a ka sahaba dɔ tanu n'a ye Allahu akbar o ti an ka sɛbɛnfɛn foyi la ha kira ye cɛw tanu n'u jogo de ye minnu y'a bɔ k'a di Alahu subahana wa taala ka diinɛ ma Alahu subahana wa taala jati kama Allahu akbar minnu y'a bɔ k'a di diinɛ in jɔli kama kira ye cɛw tanu n'o de ye wa kira ye cɛw sabali garanti n'u ka wale de ye u jogo Allahu akbar Aidara Musa layidu tigi kun don siga t'a la n'a ye min fɔ a b'a kɛ Allahu akbar a b'a kɛ nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen bi jɔ ni Ala cɛ ɲa siga nin kelen kelen bi jɔ ni i kɛ waliyu ye Alahu subahana wa taala ka waliyu ye hali ni mɔgɔw min dɔn n'a ye bilahi i bɛ kɛ Ala ka waliyu ye dugaden ye Ala ka waliyu ye maa min bi hinɛ adamadenw na i ye min sɔrɔ k'a di i ni balimaw ani sindiw ani silamɛ ɲɔgɔnw ma o ye Ala ka waliyu dɔ ye maa min kɛra kankelentigi ye layidutigi ye e ye Ala ka waliyu dɔ ye Allahu akbar Aidara Musa naam a ye layidu min ta a fatura o de kan siga t'a la an ka jɛ kɔnɔna la Aidara n'o ye bayatul islamiya ye Allahu akbar siga o kɔfɛ dun a ye layidu wɛrɛ min ta a yɛrɛ kan n'o ye bayatul ridwani ye naam diinɛ in dɛmɛli a n'a ka nafolo Musa sara nin de kan Allahu akbar kɛnɛ kan o de kama Alahu subahana wa taala ko ten naam a ko il est parmi les croyants des hommes qui ont été sincères dans leurs engagements envers Dieu. Certains d'entre eux ont atteint leur fin et d'autres attendent encore et ils n'ont varié aucunement dans leurs engagements. siga wala dɛ Musa bɛ nin cɛ ninnu fɛ wallahi Ala ko ten de ko a bɛ muminun na naam minnu ye layidu min ta ni Alahu subahana wa taala cɛmancɛ la a dɔw sara a kan Allahu akbar siga foyi t'a la Musa sara a ka layidu kan Allahu akbar Musa sara a ka layidu kan siga a ye layidu min ta ani dalibama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bayatul islamiya ye siga foyi t'a la Musa fatura a kan Allahu akbar Aidara Musa ka kuma bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ a ka nin farigan in kɔnɔna la a ye kuma minnu fɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ Allahu akbar ha mais don min an bɛ bɔ n'a ye yan ka taa n'a ye Point G a ko ale Musa a bɛ ne kunna mobili kɔnɔna la a ko ale tɛ siran saya ɲɛ dɛ siga bilahi bilahi Allahu akbar a ko ale bɛ siran saya ɲɛ cogo di siga a ko kabi Ala k'ale da a ma deli ka jɛnɛya kɛ siga wa kaba ye layidu ta fo bi Allahu akbar ha o tuma na nin bɛ anw dɛmɛ an ka seereya tɔ jɔli la wallahi ni ko yɛrɛ tigi nɛ ye siga t'a la o tuma na Ala y'a da k'a ko o tuma na ko cɛ dɔw bɛ yen sa naam minnu b'a la ka saya in makɔnɔ layidu kan u ye min ta o ni Ala cɛmancɛ la wa u tɛ layidu in falen fosi la siga i y'u nɛni o i kɛr'u fɛ o i y'u dɔgɔya o i y'a kɛ cogo o cogo la
olu ye min ta Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ na n'o silamɛya layidu 6 ye u t'a janfa Allahu akbar o cɛw de filɛ nin ye o musow de filɛ nin ye tiɲɛ kɛnɛ kan Allahu akbar wa garantie totale de don wallahi n y'o de fɔ n ko kira ye cɛw garantie n'u jogo de sige u ka wali Allahu akbar k'a f'u ye k'u ti don jahanɛmɛ kɔnɔ fiyewu u ka baara bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ bi u ka wale kama u ka jogo wale kama sige Allahu akbar ajra o kira kelen de garantie kɛ ni nin jogo ye ni layidu 6 ye Allahu akbar Sahih Bukhari kɔnɔna la sige Allahu akbar maa o maa ye nin layidu in ta kira ko ten ni min yɛrɛ janfa fiyewu wallahi foyi t'i ɲɛ ni alijinɛ kɔnɔ don tɛ ale kira de b'i garantie Bukhari kɔnɔna la sige Allahu akbar a b'a kɔnɔ o tuma na an ti kuma jɛn tuguni ayi ɛlɛ an bɛ dugawu de kɛ inshallahu Musa ba kɔ ye a taara ka kɔ minnu to ye Ala ka barika don la amin amin Ala sɔn a taara ka kɔ minnu to ye yarabi ma Ala ka barika don la amin amin Ala sɔn Allahu akbar ka limaniya k'a ko an balimamuso la Ala k'o latigɛ amin amin Ala sɔn ka limaniya ko a balimaw la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o latigɛ amin amin Ala sɔn Allahu akbar Ala k'an sago d'a ma amin amin Ala ka sini kɛnɛya di an ma amin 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 Ala ka labanko ɲuman d'a ma amin yarabi ma Ala kana an sara kɛ diɲɛ ye amin amin ajra Ala k'an kanda amin kanda kɔfɛ kunna ko ye Ala k'an kisi o ma amin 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 Ala ko k'a k'ala bonya kama amin kira n'a somɔgɔw kama amin salla rasul karim Salim. wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la nin tun ye an ye bamakɔ komini kati kɔnɔ lafiyabugu balakaw ka denbaya la ala ma hinɛna elhaji musa bakariba ale ka tile 7 kɛnɛ kan k'a dila Allah subhanahu wa ta'ala fɛ bada dali ala kɛ o nɔgɔya ye kalan min kɛra wajulu min kɛra bilasirali min kɛra ala k'a kɛ hinɛ ye k'a kɛ yafa ye ka se alakiraba ni ma a n'a somɔgɔ sanumaw n'a ka sahaba ɲumanw ani silamɛ taaba kelenkelenna bɛɛ lajɛlen an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la sigida caman bɛ ala bolo ala ko yira ne n'aw la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ